DMS-TV chena muso uniche oniya tumayo bismillah gadun kibaru kene kan fuli anita no wankan wagana lame bawo bela jeli malikono ani malikoka biye arabay desamuru kalo klita samba flan wa antur hawa don kibaru niyo wakati sili fulu ko fe kun fulu ba min mabulu kulu da kulu ka hunu do betalike Tene temene Décembre kalo klise ki samba flan muga andru Confédération des États du Sahel maw ni ore yerbe talike Mali Burkina halen Nigeria reka uliye communiqué bele do reka communiqué mi yere konna ya ira ka fo ku tene yere do ko Nigeria ka fintigla ka avion do yere jigna Burkina Faso yere tu yere konna ni avion yere be wole ko C30 wala mi yere jalagila ko sobe aysi jamana yere fe sabula ko avion yere ko jigna Burkina Faso jamana yere konna na kasoro yamare fo shere Maduma ko Décembre kalo kile muga an flan na tay samba flan muga an duruko presse bulebule do yere ko nemina dale procès mi yere be wole ko affaire Paramount ni o affaire yere kon gagile ko sobe o affaire yere be talike faso halika wartunun do yere kon dikan war yere mi kon tunna fintigla ka oluka mobilisan yere do sin fe Tene temene Décembre kalo cliché ki samba flan muga andru CNT ni oluyere Conseil national de transition mawere koni oliye Mali budget de l'état samba flan muga an woro bara étape flano yereke mina uyi nyefoli yereke jamana war nunu yere bena do dami nu yere fe haleni war minu yere bena do wa budget yere konnana Oni fam aleni ambassade d'Allemagne du Mali yere kono olu yere kono me ku fanga yere faranyonga wala saka dankari bingan wale bi yere kono me ke ni kanye si musola ka fukata se demsenu yere kono ma ninga dankari o bela jele yere la o ko hukum yere la nyaye ka foko tene temene Décembre kalo le sheki samba flan muga andur oni fam aleni ambassade d'Allemagne ko le yere ko di utegeno yere bla be ka sebe do yere la mi yere kono kera wala sa ka fere do yere bla sina kalo saba yere kono na ninga ta nyefoli yere kon ke mawe wala saka bingani mi yere kon mege kanye simsola ka walen demsenu yere bela jele ka dankari o bela jele la Shagna ni magani ambela jele reba do shiko yere la aleka affaire to yere be jugu ya kosobe na fo ambela jele reba kalama wati temene yere konna shiko plainte do yere kon ku déposer halere kon kama Sénégal sirigi jabate aleka famille yere kon fe ka sababu ke ko shiko halere kon jalagele no ka fo ka metuga kuma go jugu aleni wala jugu yere do kon fo ma bollo siraw yere ka o ko kuma yere la nya ka fo ko mi yere fanay ko conseil islamique du Mali ma yere fana ko lu yere fana tagara Sénégal ni ngata plainte yere fana déposer shiko yere fana kama sabula olu yere fana be shiko yere kon jalagi ka fo ko wati tebe no yere kon na ko shiko kale fana kuma ka jugu yere kon fo islamia ko yere kon na leni islamé dina nyam godo yere fana ma Tarata temene Décembre kalo kile kono to samba flan muga andru mi yere anga jamana premier ministre yere ni oye le général de division Ablaye Mayiga yere kale yere kontara Guinée Conakry odonko fole yere konna kasangani nege kanye shegi temene ni sanga bisaba yere ka tagara Guinée Conakry ni teriya haleni baranyogonya visite yere de Kari temene Décembre kalo kile wolonwula samba flan muga antur Nigeria gouvernement mawo bebe wa communiqué mi yere konna na ya ira ka fo ko Novembre kalo kile muga an kile temene samba flan muga andur ko Nigeria kala de keme saba ani mogo flami yere minena fugata fara karamogota ani fla yere fana mi minena Nigeria jamana yere konna no do ko fla yere konna ya ira ka fo ko kari do yere kon ko ma keme yere bla la bo kala de yere la ko wa wati do yere konna ko ma biduru yere fana ko yere kon sera ka buli yere kon soro ni ngase uga dema yere la ni kuna foni ya banu ne bambulu ko bi amina minu wala ye anga bidugi war konnana Tene temene Décembre kalo kile shegi samba flan muga andru Confédération des États du Sahel ulu yerbe talike Mali Burkina halen Nigeria yere konka ulu communiqué mi yere konna na ya ira ka fo komi yere Nigeria fintigla ka ka panguru do yere kon yeni o panguru yere be wolo ko C130 ko yere jigna Bobo jula soni obe Burkina Faso du yere konnana ko panguru yere kon jigna Burkina ka sababu ke panguru ko pando yere kon ku yasoro ka to bole yere la safla la wayoro mi yere kon ku ngasura la ko sabe hoye Burkina de hore kira sababu na yere kon jago yere gaji Burkina Faso du yere konnana
ko panguru yere konnana ko mata an kilere kon kuma konnana flawlu yere pangulu bolla yere kono toto nunu liye passager yere nga bela jelere kon Nigeria fintikla ka yere ko panguru yere kon jigina jako yere la wati yere kon na Burkina Faso fintikla ka yere kon o janto Nigeria jamana kono den yere kon na ni ulu yere Nigeria fintikla ka ngami wakati mine na foko bi pan mi yere kon kera sababu ninga avion yere kon jigi jako yere la Burkina Faso jamana yere kon nan ko pani yere kon sugu ya ma don folonga Burkina Faso fintikla ka ko sege yere kon senfe ulu ya ira ka fo ko ay siga korfola ko Nigeria holuka pangulu yere kon kumega bol Burkina Faso sanfela yere kon na kasoro ko yamara fo yere maduma Confédération des États du Sahel ma yere kon ma blaka suma yere kon ko yere kon o kum yere kon na wi communiquer yere kon ke communiquer yere kon na ya ira ka fo kuni jamana o jamana ga pangulu yere kon temena aysi sanfela yere kon na kasoro aysi ma yere kon ma yamara fo yere duma ko yere kon mo uluka pangulu yere bela jelenci aysi ma ya ira ka fo kuni wale yere kon teria yere koni wofana kabe dankare jire sharia sumba bela jele yere la kerengere ne ala panguru ko sharia yere kon o ko en kololo mayoro yere mi yere aysi jamana nyama yere bela jele yere kon ye yamare adi wala fasal ke bago bela jele yere kon mako ka jetemne yere kon ke ko sebe kunu yere kon ye avion duna yere fefe yo aysi jamana yere kon sanfela yere kon ku ye yamare yere duma ku ka o avion nu bela jele yere ci ko aysi jamana nyama wani la fasal yere sorla uga nyogo yere do de sen femi yere kera December ko kle muga inflation ba flan muga anani ko yere kon sen fe ni uyenu kuma nu yere kon fo wo fana ko avion yere jago ya jigi Burkina Faso jamana yere kon na kono mo bela jele kon ko nyefol ba yere kon menake o kanduna na taw yere la ayse jamana nyama yere fe sabula ko Nigeria avion jigi ni jago yere kon Burkina Faso jamana yere kon nan ko be seka nan gela ba yere re Sahel jamana yere nyonche Tene temene December kalo kleshigi samba flan moa andrumi yere sente nu luwe wele fana ko Conseil national de transition ko lu yere kon nyonye bilebile do yere kon ke do ko fele yere kon nyonye yere mi kon siga wala sakata kuma malika budget de l'état samba flan moa an woro yere kan mi yere be ke sababu wala sakato wala ke mi yere kon kan ata ninga do jamana dépense yere la haleni wala ke mi yere fana kan to jamana yere fana kon nana wafana ko jamana budget ko yere kon ko nafa bayere de bala kergere ne ala anga kene aku kalan ko fukata sela kana ko yere fana ma Mali ministre de l'économie et des finances ni oy Ali Hussein Sanwe ale ayira ka fa ko budget kura mi yere kon flene ko dépassé kura do yere bina faraka minu yere be talike état généraux Assise nationale de la fondation aleni dialogue intermalien ko lu bela jele fana dépenser kon fana bina bo jamana budget yere fana la wa ministre sanu hali ayira ka fa ko Mali yere kon labelino ni nga gala yinu minu yere kon mabulo ni nga lu bela jele sabati no lu yere be talike tanye aleni lakana ko yere kon samba flan moga an woro yere la oni fam aleni almay ulu yere kon ye wutege non bla be ka sebere do kon na tenete meni December ko kleshigi samba flan moga anduru benga sebe mi yere kon kera wala sa oni fam aleni ambassade almay ma yere kon gu ufanga yere kon faranyonga wala sa ka dankari wala jugumi yere kon meke ni ganye si musola ka wahalen dem sanu bela jele ma ko financement mi yere kon kera projet yere la ko war yere beta fo se fo war million kele an ko yere kon na kalo saba yere kon na ni o yere projet phase flana yere lancement yere di ko bela jele kon kera wala sa bingan wala jugumi yere kon meke ganye si musola ka wahalen dem sanu yere ma ninga dankaro o bela jele kon na ko yere kon se fe nuye chewo aleni shifina ka do yere fana chema ni olu bela jele kontani ngulani bara nunu nyamoga yara la wala sa ka wala jugu nunu bela jele kume halen ka dankari wala jugu nunu bela jele fanala almay ambassadrice ni otore ko Dr Corinne Frick ala ira ka fo wati mi yara kon na mega tekeno yara kon bla ni projet yara kon na ko ni projet yara kon male dusku yara la wa fana kale kembe ka projet yara kon mine na teke flere ko sobe mi yara mari goret ni zika mayre ni ale
ONIFEM ka represent yɛrɛ de hala yira k'a fɔ ko nafaba yɛrɛ de kɔni b'a la k'u ka ni projet yɛrɛ kɔni lataga ɲɛ kosɛbɛ walasa ka dankari bingani walew bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na minnu yɛrɛ bɛ ɲɛsin musolakaw ale ni denmisɛnninw yɛrɛ kɔni ma wa a y'a yira k'a fɔ k'u kan ka cɛw ale ni sifinnaka cɛmanninw yɛrɛ kɔni ni olu yɛrɛ de bila ni baaraw yɛrɛ la kosɛbɛ walasa ka dankari walejugu ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la k'o kalo saba projet minnu yɛrɛ baaraw bɛna daminɛ ko projet ninnu yɛrɛ bɛna labaara an ka jamana region dɔw yɛrɛ kɔnɔna na ni olu yɛrɛ bɛ tali kɛ Kayi Sikaso Moti Segu Gawo Kulukoro ale ni Bamako yɛrɛ fana kɔnɔna na ko ni programme yɛrɛ bɛ bila agenda 2063 de l'Union africaine ale ka laɲini yɛrɛ de kɔnɔna na sabula o programme de y'a yira ko san 2063 yɛrɛ kɔni cɛ ko musow ka furu joona ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ dabila wa fana ko fɛn fɛn bɛ kɛ sababu ye ni ka fiɲɛ don musow olu ka kɛnɛya ko ale n'u ka kalanko yɛrɛ kɔnɔna ko bɛna dansigi o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana la Shekina ni magani an bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'ale dɔn ni General Chigo yɛrɛ kɔni a bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama k'a fɔ k'ale yɛrɛ kɔni minɛlen don Dakar ni o yɛrɛ Senegal faaba yɛrɛ de ka sababu kɛ plainte dɔ yɛrɛ kɔni déposera a tɔgɔ yɛrɛ la ka sababu kɛ k'a bɛ to ka kuma ka jugu ale ni jugu yɛrɛ kɔni fɔ maaw yɛrɛ kɔni ma o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na min yɛrɛ ye Sidiki Jabate ale yɛrɛ kɔni ka famille yɛrɛ kɔni wulila ni ka taa plainte yɛrɛ kɔni déposer Chigo ale tɔgɔ yɛrɛ la sisan fana an y'a ye k'a fɔ ko min yɛrɛ ye Haut Conseil islamique du Mali yɛrɛ ye ko olu yɛrɛ fana tagara plainte yɛrɛ fana déposer Chigo yɛrɛ fana kama Dakar ni o yɛrɛ fana ye Senegal faaba yɛrɛ de ye Haut Conseil islamique du Mali yɛrɛ ɲɛmaa ni o yɛrɛ ye Ousmane Chérif Madane Haidara yɛrɛ ko ale n'a ka délégation dɔw de taara Dakar ni o ye Senegal faaba yɛrɛ walasa ka taga plainte min déposera Chigo yɛrɛ kɔni kama ni ka taa o plainte yɛrɛ dɛmɛ Haut Conseil islamique maaw yɛrɛ ye Chigo jalaki ka d'a kan ko waati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na ko Chigo k'ale yɛrɛ kɔni ye kuma ka jugu yɛrɛ kɔni fɔ silamɛw yɛrɛ ma ale ni diinɛ ɲɛmɔgɔ dɔw yɛrɛ fana ma Haut Conseil islamique du Mali maaw yɛrɛ ye cabinet d'avocat ɲɛnamaba yɛrɛ de kɔni de ɲini o ko yɛrɛ kɔni na wa fana lettre officielle dɔ yɛrɛ kɔni senfɛ avocat y'a yira k'a fɔ k'u bɛna nin sɛbɛn yɛrɛ kɔni ta ni k'a labaara ko Chigo k'ale yɛrɛ fana minɛnen don k'u bɛna kiiri tigɛ o ko yɛrɛ kɔni na wa fana k'u bɛ kiiri yɛrɛ kɔni tigɛ jɛlenya fana de la Haut Conseil islamique maaw y'a yira k'a fɔ ko Chigo ale ye kuma jugu min yɛrɛ kɔni fɔ ka ɲɛsin diinɛ ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ma ale ni silamɛw kɔni ma ko bɛ kɛ sababu ye ne ka bɛnbaliya yɛrɛ kɔni bila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o fana k'a bɛna gɛlɛyaba yɛrɛ de fana don diinɛ kɔ yɛrɛ la Haut Conseil islamique maaw y'a yira k'a fɔ ko nin critique ko yɛrɛ kɔni na ko b'o procédure tɔw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de suit fo ka taa fɔ k'a banna yɔrɔ min yɛrɛ la ko Chigo ka nin wale yɛrɛ kɔni ye cikan belebele yɛrɛ de ka ɲɛsin Mali activistes bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma minnu yɛrɛ bɛ kɔ kan k'ali n'a sɔrɔ i bɛ kɔ kan yɛrɛ kɔni ne ko ni ye nin jugu walima wale jugu yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛsin maaw yɛrɛ kɔni ma ko fanga yɛrɛ bɛ se k'i nɔ minɛ k'ali n'a sɔrɔ i bɛ jamana wɛrɛ de kɔnɔna na ko waati tɛmɛnenw la Mali y'ale yɛrɛ kɔni kun ye mobili blindé ni o y'an ka finitirilakaw ka kɛlɛkɛ mobili yɛrɛ de ye ni ka o mobili yɛrɛ kɔni san société Sud-Afrique Paramount yɛrɛ fɛ ko mobili ninnu sanni wari bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kun bɛ taa fo sefa wari miliyari 30 yɛrɛ de la ko in la gɛlɛma yɔrɔ yɛrɛ ye fɛn min yɛrɛ kɔni ye ko maa si yɛrɛ de kɔni t'a dɔn wari ninnu bɛ yɔrɔ min yɛrɛ la hali ni wari hakɛ min yɛrɛ kɔni taara ni ka mobili ninnu yɛrɛ san o yɛrɛ de kosɔn Mali kiritigɛlaw yɛrɛ kɔni wulila k'a fɔ k'u yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ka nin ko in yɛrɛ kɔni de tiɲɛ na k'a dɔn n'a sɔrɔ ni maa minnu yɛrɛ kɔni tagara ni wari ninnu yɛrɛ ale ni yuruguyurugu ko min yɛrɛ kɔni kɛra ko in yɛrɛ la maa minnu yirara k'a fɔ k'olu yɛrɛ ye sɛmɛni ko in yɛrɛ kɔni na maa 17 yɛrɛ dɔw kɔni minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ baara kɛ Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga wagati yɛrɛ la ni olu yɛrɛ bɛ tali kɛ an ka jamana premier ministre kɔrɔ ale ni ministre des finances ni o ye Dr Boubou Cissé ko ministre kɔrɔ fila fana yɛrɛ fana kun b'a la ni olu dɔw fana bɛ tali kɛ Mamadou Igor Diarra ani Cɛma Hubert Koulibaly o fana ko Banque Malienne de Solidarité ko directeur général ni o tɔgɔ de ye ko Babaliba k'ale yɛrɛ fana bɛ ko in yɛrɛ fana la ko maa minnu yɛrɛ kɔni tɔgɔ filɛ ne k'a fɔ ko ninnu kilan bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ jamana kɔ kan ko nka ko mandat d'arrêt international yɛrɛ kɔni bɛna da u kan ko kulun filanan maa ninnu yɛrɛ minnu yɛrɛ jalakilen don k'olu yɛrɛ bɛ tali kɛ an ka jamana finitigila kan ɲɛmɔgɔba dɔw yɛrɛ de kan n'olu yɛrɛ bɛ taa fo maa 9 yɛrɛ bonyanko yɛrɛ de la min yɛrɛ la ni général caman yɛrɛ fana b'a la wa fana olu yɛrɛ dɔw cɛla maa dɔw yɛrɛ minɛnen don
do yɛrɛ fana nɔ minɛ do ma nunu yɛrɛ la o ma nunu yɛrɛ bɛ tali kɛ général Moussa Bamba Keita ni ale ye chef d'état-major général kɔrɔ yɛrɛ ye général de brigade Mustafa Darabo ni ale fana ye directeur du matériel des armées kɔrɔ fana ye colonel major Nuhu Dabitao ni ale ye commissariat des armées ɲɛmɔgɔ kɔrɔ fana ye colonel Abdul Wahab Touré ni ale fana ye directeur des finances du ministère de la défense o fana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ de ye ale fana ye ni maa ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni dɔw bɛ détention provisoire yɛrɛ la dɔw yɛrɛ fana bɛ contrôle judiciaire yɛrɛ la wa maa minnu yɛrɛ kɔni tɔgɔ ni filɛ nin ye k'a fɔ ni maa ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ye u ba u ka jalaki ninnu yɛrɛ ma sabula u y'a yɛrɛ k'a fɔ k'olu n'o fosi yɛrɛ de tɛ nin ko in yɛrɛ kɔni na ni ko min yɛrɛ kɔni bɔra nin ko tɔ yɛrɛ kɔni na décembre kalo tile 22 yɛrɛ kɔni na an bɛna bɔ ni ka ɲɛfɔli kɔni k'aw ye o ko in yɛrɛ la tarata tɛmɛnen décembre kalo tile 9 san 2025 min yɛrɛ ye an ka jamana premier ministre ni o ye le général de division Ablaye Mayiga yɛrɛ k'ale yɛrɛ kɔni taara Guinée Conakry jamana yɛrɛ kɔnɔna na o don kofɔla yɛrɛ la ka sanga ni nɛgɛ kanɲɛ 8 tɛmɛnen ni sanga 30 yɛrɛ ye k'a tagara baara ale ni teriya visite yɛrɛ la Guinée Conakry jamana yɛrɛ kɔnɔna na le général de division Ablaye Mayiga ale yɛrɛ kɔni selen aéroport Ahmed Sékou Touré ni o yɛrɛ Guinée jamana ka aéroport yɛrɛ de ko wagati yɛrɛ kɔnɔna ko min yɛrɛ ye Guinée premier ministre yɛrɛ ni ale tɔgɔ de ko Uriba ko ale ni a jɛɲɔgɔn fo ka taa se malien minnu yɛrɛ bɛ Guinée Conakry yɛrɛ k'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tagara ni ka taa an ka jamana premier ministre yɛrɛ kɔni kunbɛn bonya ani karama yɛrɛ kɔnɔna na premier ministre ni o ye le général de division Ablaye Mayiga yɛrɛ k'ale yɛrɛ kɔni ni Mali gouvernement maa dɔw yɛrɛ kɔni ne taga minnu yɛrɛ bɛ tali kɛ ministre de défense et des anciens commandants ni ale tɔgɔ de ko général de corps d'armée Sadio Kamara ani ministre de l'économie et des finances ni o yɛrɛ fana ye Ali Ousseini Sanu ye ministre des transports et des infrastructures ni o ye madame Dambele Madina Sissoko ye fo ka taa se ministre de l'élevage et de la pêche yɛrɛ kɔni ma ni o tɔgɔ de ye ko Yuba Ba ko nin maa ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni taara an ka jamana premier ministre yɛrɛ nɔfɛ Guinée Conakry jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'an ka jamana premier ministre ale ni Guinée jamana premier ministre yɛrɛ kɔni bɛ kumaɲɔgɔnyaw yɛrɛ kɔni kɛ o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ a bɛ sɔrɔ ka taga Guinée palais présidentiel yɛrɛ la walasa ani Guinée jamana ɲɛmaa olu fana ka se ka taga ɲɔgɔn ye yɔrɔ la kari tɛmɛnen décembre kalo tile 7 san 2025 min yɛrɛ ye Nigeria jamana gouvernement maaw yɛrɛ olu bɛɛ bɛ ka communiqué min yɛrɛ kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko novembre kalo tile 21 tɛmɛnen san 2025 ko Nigeria école catholique Saint-Marie a Papirini o yɛrɛ bɛ Nigeria USF yɛrɛ la ko kalanden maa 302 fo ka taa se karamɔgɔ 12 yɛrɛ kɔni ma ko olu minnu yɛrɛ kɔni kun minɛna Mahamara mafɛtigiw yɛrɛ kɔni fɛ Nigeria jamana yɛrɛ kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko o kalanden ninnu yɛrɛ kɔni cɛma ko maa 100 yɛrɛ kɔni bilala olu yɛrɛ la ko ɲani o maa 100 ninnu yɛrɛ kɔni ka bila ko y'a sɔrɔ ko kalanden maa 50 yɛrɛ fana bolila ka bɔ Mahamara mafɛtigi ninnu yɛrɛ kɔni bolo ni ka taga se u ka denbayaw yɛrɛ fana la a bɛ waati min na i n'a fɔ ko bi Nigeria gouvernement maaw yɛrɛ kɔni ma ɲɛfɔli yɛrɛ kɔni kɛ ko yɛrɛ kɔni na n'a sɔrɔ ni kalanden maa 100 ninnu yɛrɛ kɔni bilala waridi yɛrɛ de kɔni kɔfɛ Mahamara mafɛtigi ninnu yɛrɛ kɔni ma sabula Mahamara mafɛtigi ninnu yɛrɛ kɔni kumaya ni kalanden denmisɛnnin ninnu yɛrɛ kɔni minɛ ni ka taga n'u ye walasa u somɔgɔw kɔni ka wari yɛrɛ de d'u ma wala o kɔfɛ olu bɛ sɔrɔ k'u denw yɛrɛ kɔni d'u ma nka an yɛrɛ kɔni t'a dɔn n'a sɔrɔ ni o ko kelen yɛrɛ de kɔni kɛra n'a sɔrɔ ni Nigeria gouvernement maaw yɛrɛ kɔni wari di Mahamara mafɛtigi ninnu yɛrɛ ma walasa u ka se ka denmisɛnnin ninnu yɛrɛ kɔni bila Nigeria gouvernement maaw yɛrɛ kɔni ma ɲɛfɔliba yɛrɛ kɔni kɛ o ko in yɛrɛ la min yɛrɛ u ka jamana ɲɛmaaya ni o ye Bola Tinubu yɛrɛ kɔni wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni ale yɛrɛ kɔni kun ye layiru yɛrɛ kɔni ta Nigeria jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ye k'a fɔ k'ale yɛrɛ kɔni bɛna segin n'u ka denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ni ka na d'u ma wa a y'a yira k'a fɔ ko Nigeria jamana fintilakaw yɛrɛ kɔni caman yɛrɛ kɔni bɛna cari u ka jamana yɔrɔ caman yɛrɛ kɔni na walasa u ka se ka taga denmisɛnnin ninnu ɲini ni ka na n'u ye wa fana ko donsow yɛrɛ fana k'olu n'u ka fintilakaw de bɛ baara yɛrɛ kɔni kɛ u ka opération ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la ɲɔgɔn fɛ min yɛrɛ ye Nigeria jamana ɲɛmaa yɛrɛ ye i n'a fɔ ale yɛrɛ kɔni kun y'a fɔ cogo min yɛrɛ kɔni na an b'a fɔ k'a y'a kɛ ten cogoya yɛrɛ la sabula a kɔni kun ye layiru de kɔni ta Nigeria jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ k'a fɔ k'a bɛ na n'u ka denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni nka an bɛ waati min na i n'a fɔ ko bi denmisɛnnin 100 yɛrɛ de kɔni nana ka na se u ka denbayaw yɛrɛ kɔni ma a tɔw yɛrɛ kɔni bɛ Mahamara mafɛtigiw yɛrɛ kɔni bolo nka an yɛrɛ kɔni t'a dɔn n'a sɔrɔ ni denmisɛnnin ninnu yɛrɛ kɔni dira waridi yɛrɛ de kɔni kɔfɛ sabula Mahamara mafɛtigi ninnu yɛrɛ kɔni bɛ denmisɛnnin ninnu yɛrɛ de minɛ k'a yamaruya denmisɛnnin ninnu somɔgɔw yɛrɛ kɔni fɛ k'u ka wari
yɛrɛ di walasa u ka denmisɛnninw ni yɛrɛ bila an kɔni t'a dɔn n'a sɔrɔ Nigeria gouvernement maaw ye wale yɛrɛ de kɔni kɛ ni ne bɛ dan sigana bi don kibaru kan an kanubaga na lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw kan bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma